Ni kele mega kungulu nyagamine snambe kuma don ko ani bengal mi nyong fe wa ko modi femin kele mega kungulu nyagami ni ma wuli ka ko doke nyaw bolo botori asa ani bengal ya gribara beno mami gara mana konota Lebi ane nga ga den fa fo ne ko pito kal to fo ne fene yoro jala ngi problème go ka ta den fa do wa afa ko mi to mi e da ba do sigide na ba Afona mami tabe tonima depuis dugu jela me yalala du joli ne mami ne ubegen seno ma hali seri sorogani mate tumu werema afona tabe tonima depuis kono kalo kelen me magna kola tayoroten segoroten foyoroten bulu Den fa ne na fo join kono kalo kelen fo na se kalo le flama ne na na ala re ne ben dalare o mani ni fe ikana na foi de kenena kadin tuni golula ala den kisi den bangile kofe ne kana bolo ne den ga ganya na yake akado ga foka bae kirake abai segamke ni adai in famaza kini ningalike bengal ko kali ne titi afone kuma mfo bengal nyana ode kera sababu yake ni bengal biano ne ma da kuma jugu kama ngaga fiye na doriga kuma ni koromsoy kuma bana ma da kele kama ne dunya fayana ake to go bela ani kala senyo ha
lala ikala kuma la bengal la sigleme ya kuma fe uri kana bengal ga furu cinya sababu bengal bulu ga korom so kare ko ne tamandi yere awo donc ne be bengal wele ka bengal na kuma anna akli ra nyona ka kuma sugu be ke bengal ko ne be nyongere kuma bengal fe ko bengal wani fari de la fere mai ni ga joini kele la mai ni ga jala ni kele la ka ya fa sugu be de bengal fe bengal ya la yugo yang ay etesa fo yante donc iko mi ale korom so kare ne tamandi donc netna ira na kare to ka kiti ta re bolo ni kuma ko ne maso masa ya kuma la tere bengal ho fi mana jama kana fo ina billala akore ne gitina te fe ka fo ina bli an ne nyom be adi man woli kan fo ati fo chen bramso o bana bi clair ga farne ka Zara tatugo bedeni afo bengali ne bolo bonda koro afo bengali mina toko sigine ku mune be fo ko nyindo ko ke ka furusa ala afo ni be ne fana ka denwulu baliya kololo etuguni ka du tugumbal make ko fo ka furusa ne ne tumba don ne tunta kuma fai me bengali fana joten na kuma idaira nyokona o fana maseni ma entigi ala akai ni bengali nana nyere be kuma nai ni bengali ma tuni tala ne de be se Zara nfi meta kuma nana ona solution no sorala abeke to godi mi da bulunga be ngodo bori sigi shigenna bengalle ndogere ni masina de pula la pije ke hina toni kasoro mi pele kula ba be kala la tini do me ngala sanda na tiko la tini do me mina yira la re Zara la tini do Lala. Nam. Ne resikle mera beki makono e beka makono e tia I chatia. Abege tugori. Awa yela go tikinye. Ne kuntara bwa kalifa fi. Abe? Mtara fako. Menye chitwe. Nana na ngube chifana. Ombaro nuye chifa ben soro yana. Awo. Bwa kalifa ka dingoi. Imara gelera. Bwa kalifa dingoi chano le. Ayra ko vraiment ne da banalaw. Bere kuma nani bwa kalifa ga dese. Bwa kalifa ya lamine ka dimsoni geni. Akono mafali be kuma na ka dese bo kalifa masonga me mugotala ni ga wulu jugufa do tabikine sigatola o te chien a chien be bere bolobi ni ala ye garzige mina ibala do no oye o te chien ni e ita ge bere deserala ka deri ka dese bo kalifa maso e ga jitimne ga lele kira barai e baro ale muso ne tiri ale fena ni bafien tiri mume kuma fe na sona ka mentala o be jayi o joy sabula ni ko be to komna ni ma wera ma fara ni ngaka ni deli yere kalifa afele be fili ba kono ni sare e baro bo kalifa e silame bado ba kondo be ka bunya ba ka sigida ina ko ko mana wuli be ko bo kalifa afana be sirane na fara ki den fana yira ni sira suku kan amano ko me o mana ke toko iba la do uka me ale fana ma fam sino samba jote kala o te wora chi gumbore akuteni jena tikere betane de ora bokal fasila me badu wallahi ko bunya baka jenga salama be fode o mana ke tugo mo wulu de ni de siga kontola ni e time fere sega jonta de mi mo shi
ko kɔni an bɛ dɔw de kɛ hali bi ala ka hakilina ɲuman d'a ma sinon nin ko in vraiment a ye mɔgɔ dabaliban yɛrɛ de mais a bɛ ɲɛnabɔ an ka di ala ma a bɛ ɲɛ ne ko mais e yɛrɛ denko in dun a vraiment a ko in misiri kɔnɔ bi bɛɛ b'a kuma la fo ka ne i bɛ nin ko ta ni limana de quoi i bɛ limana de ala mana ko o ko latigɛ jɔnni ma fura foyi t'o la ne yɛrɛ sigilen don alama kɔnɔ sigi la n'ala y'a latigɛ cogo min na o tɛ i t'a ɲɛ dɛ i b'i sigi alama kɔnɔ sigi de la sabula dɔw bɛ don moriw kan ka don somaw kan o si tɛ ni ala ye min dan jɔnni bɔgɔ la i tɛ sanni bɔ kɛ i n'a fɔ ko b'i yɛrɛ a fɔ cogo min i b'a bila i kunna nin bɛɛ lajɛlen bɛ ban don dɔ n'a y'a sɔrɔ ala y'a dan k'a fɔ ko e lala tɛ den sɔrɔ ni nin waati ma se wa n'o waati ma se i t'a sɔrɔ hali mana don somaw kan ni ala dun y'a latigɛ fɛnɛ ko i t'a sɔrɔ yɛrɛ de fiyewu wa hali n'i donna moriw kan a tɛ sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka dɔn nɔgɔya ami ala ka sababu ɲuman kɛ Lala ne bɛ wuli ka taa komi tun y'an bɛ k'a fɔ ko aw yɛlɛmana so kura la dibi dun bɛ ka don an ka ɲɛ ko tɛ ten kosɛbɛ o ye tiɲɛ n nana foli bila o la komi n mana n terikɛ sɔrɔ an sago o diyara an ye yɛrɛ de n'a nana n b'i ka foli f'an ɲɛna n'i bɔra yan dibi bɛ ka don aw ka ɲɛ ko o ma sabati kosɛbɛ sabatilenba tɛ dɛ i ma se ka deuxième fɛnɛ kɔnɔ ala ka hɛrɛ fɔ an ka na taa cɛ o ala ka se ni ɲuman ye amina yarabi